Actuellement de baran fle bogo maliko no maliko ka anga fulni tanbe abam foko bismillah haga don ki war keneka bagru bo fle kile saba kono malika sirege halita ko tan ko tan la nyen mayra no kera par la culture amadou empathy bala amena wala wala liki awli ni nyena jay ko kan don ki bari kono anga sugula dumni fendo ni o jaban pumne tere lu won so ngono wara doni ni o tunye garu muso bela jeli ngala nyie amena wala wala liki awli don ki bari kono bisimila okura agado gi war keneka ina fantu nga fena to gomna baguru bawla mali fe sirege ale kon tago tan kono to nan damna février kalu kilim gan flaka tabla mu gan nani ni okera par la culture amadou empathy bala nyina tabla ko mi kono o de baray labe fo manazara kanal le travail ko ba chama kera nyina tala mina malina dafa jamana dong li dala su ko ndongo tigla ma chama siran kuina me muna daw tumbe actuel media to kola angaje angale ga solo laje Mali festirege tagotan konotono la nyana mayara février kalo kilimgan fla kata black kilimgan nanna palais de la culture amadou empathy bala nyina babu tunye workuye ni okore bara hospitalière de la commune 5 du district de Bamako. Je remercie les initiateurs et les organisateurs pour nous avoir associés et invités à cet événement. Mesdames et messieurs, je ne suis guère surpris de la commune 5 pour les efforts consentis. Sigida duruna meri be befo keren yala muni yen ni hakil nanta ni nyana je kele anga sigida la ama balana nyina babu min tara no e baraye o be talike ni demba en ka tabolo la dongili te nyana je fen doraye la dile kaw fana ba kon ni nyana je nundo barawla mawbla la sira nyana minima fen talika ani ukololo. Pourtant le Mali est l'un des pays parmi les premiers à signer la première convention. Mali be jamana u fe munu folo wulila ka ɲanaminima fɛnw kɛlɛ kɛ Mali région in tan kɔnɔntɔ ye wa kelen tɛ ɲanaminima fɛn tɛ ta min kɔnɔ a kɔlɔlɔw ka can kosɛbɛ i n'a fɔ kelenabila bingali kasaraw wa u bɛ se ka maa faga walima k'u yɛrɛ faga. Et il peut être victime également. Celui qui a consommé la drogue peut aller tuer ou il se fait tuer. Rappelons-nous que le véritable travail ne se limite pas au champ professionnel. Hakilina jigina baara tɛ foro kɔnɔ baara dɔrɔn ye nka ka se ka fɛn kɛ maa wɛrɛ fana ka tɔnɔ sɔrɔ a la. Bob Marley b'a fɔ a ka dɔnkili dɔ la ko n bɛ baara kɛ tile kalama na ko n bɛ baara kɛ fo ka su ko n bɛ baara kɛ ni baara bɛ n bolo. An bɛ yan bi ka dɔnkili ɲɛnajɛ kɛ ani fana ka ɲanaminima fɛnw tali dabila Mali la o min bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ka adamadenya tiɲɛ. Et à guider nos jeunes vers des horizons exempts de substances nocives. Sani aka yamariya di ka baaraw nundu ministre min ka baara ɲɛsinen do culture ko ma ni o ye Ando Gol Gino ye ni hakilina in fo kosɛbɛ. Nous guider dans cette cérémonie avec bien sûr les bénédictions des uns et des autres. An bɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini ka kɛ ni ɲɛnajɛ tago kɔnɔntɔnnan ye walasa ka wale ɲuman dɔn kɛ k'a ta rastaw ma nin kɛnɛ b'an hakili jigin Bob Marley la aw bɛɛ ni ce aw ka wuli ka jɔ la ani aw ka dɛmɛ la. Je l'appelle ainsi. J'ai eu le bonheur de travailler avec lui. Ni fête reggae tago tan konontona kuncɛra ni concert reggae baye mun la ɲanamayara artistw fɛ minnu bɔra an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Nin tun ye Maimuna Dawga sɔrɔlenw ye Mali fête reggae kan n'o daminɛna février kalo tile 24 ka taa bila 24 n'o kɛra palais de la culture amadou empathy bala rentrée littéraire tago tan wɔɔrɔnan daminɛna février kalo tile 20 ka taa bila a 25 n'o kɛra muso kunda musée de la femme na a don filanan kɛra baarakɛlaw ka ɲɔgɔn ye ani ɲɛnajɛ caman kalanko ta fanfɛ julle si bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Tarata don février kalo tile 20 san 2014 rentrée littéraire tago 16nan daminɛna Bamako wa san o san a bɛ bila sen kan ka gafew don bala ani ka jɛɲɔgɔnya sinsin. Ɲina ma kɛ denmisɛnninw fana kɔ ka d'a kan baara dɔ kɛrɛnkɛrɛnyara u ye n'o bɛ tali kɛ kalan kɛcogoya ani ziiri kan min ɲɛnamayara Madame Yare Fatumata Keita fɛ. Une histoire qui emballe parce que on est parti de l'assertion qui dit que kuma dɔ b'a fɔ ko farafina n'i bɛ fɛ ka fɛn dogo farafinden na i b'a dogo gafe kɔnɔ
ni kuma in bɛ digi mɔgɔ la nka bila kuma tɛ ko an tɛ gafe kalan sisan mun ne kan ka bila sen kan min b'a to an bɛ gafe kalan don ba la ne bolo a man ka fɔ npogotigini ni kameleni san 20 ni san 30 ye k'u ka gafe kalan n'i tɛ se gafe kalan na n'i tɛ se ka i hakili la baara i tɛ wele ko gafe kalan na si hakɛya dɔ bɛ yen n'i ye o sɔrɔ i tɛ se ka kɛ gafe kalan fɛ a bɛ daminɛ denmisɛnniya de la. Et de compte, c'est un village imaginaire. Kalan ɲɛmɔgɔw nisɔndiyara ni rentrée littéraire tako 16nan ye ka sabu kɛ u ka kalandenw sen donna la. C'est un sentiment de joie parce que an sewalen do kosɛbɛ nin ko in na ka daa kan gafe kalan ma don bala kosɛbɛ an fɛ yan mɔgɔw bɛ tele ni telefɔni lajɛ fɛ ni gafe kalan ye k'a sɔrɔ gafe ye dumuni de ye a b'i kalan i bɛ bɔ fɛn caman kalama wa i bɛ fɛn dɔn ne sewalen do kosɛbɛ bi ka denmisɛnninw ye nin kalan in na tan wa nin bɛ gafe kalan nege don u la a b'a to u fiɲɛw bɛna dɔgɔya wa u bɛ dege ka taa fɛ wa a b'a to fana an kalan ɲɛmɔgɔw ka baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. nation qui se développe voilà comme le dit Nelson Mandela. Rentrée littéraire don filanan na ɲɛnajɛ wɛrɛ bolo dara n'olu ye ka gafe yira mɔgɔw la ani ka kumaɲɔgɔnya bila sen kan n'o bɛ tali kɛ livre audiovisuel au service de la production littéraire et éditoriale a n'a nafaw ani a baarakɛcogoyaw farafinna. Ismaël Sama Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. C'est une initiative que nous avons baara min bɛ ka bila sen kan Mali la a ka ɲi kosɛbɛ muso min bɛ ka baara ɲuman kɛ an fɛ yan a ma daminɛ bi wa an bɛ ka an seko bɛɛ kɛ ka gafe kalan don ba la sabu mɔgɔ kuraw bɛ ka lajɛ ka gafe kalan layiriwa ni kumaɲɔgɔnya nafa kun ka bon kosɛbɛ wa a daminɛnen de ye nin ye walasa ka gafe kalan layiriwa an fɛ Mali la. Galère dans laquelle se trouve le livre, la filière du livre aujourd'hui au Mali. Rentrée littéraire baaraw kɛra tile 5 kɔnɔna na wa a dabɔkun ye ka mɔgɔw ladɔnniya littérature kan kɛrɛnkɛrɛnya la littérature malienne kan ani ka jɛɲɔgɔnya sinsin o de kama ɲina babu kɛra l'Afrique du vivre ensemble. A bɛ wagati jan bɔ an ka dumunifɛn dɔw tun sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi jaba ale ni pomme de terre olu kɔni sɔngɔ nɔgɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ fɔlɔ kan sabula jaba ale kilo kun ye 120 ye nka bi a kɛra 40 pomme de terre yɛrɛ kilo kun ye 100 ye nka ale fana kɛra 60 ye feerekɛlaw ni sannikɛlaw hakilina kɛra mun de ye nin dumunifɛn ninnu sɔngɔ jiginni na Nana Karija ko ne bɛ walawalali kɛ aw ye. Jaba nɔgɔyara kɔni c'est que an lafiyara sɔngɔlen na. Kalo damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya la Bamakɔ sugu kɔnɔfɛnw sɔngɔ bɛ ka nɔgɔya i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaba ale ni wosonin jɛ ni dɔw ko ma ko pomme de terre. Jaba min sɔngɔ tun bɛ 160 la o jiginna ka na 70 la. Pomme de terre ale fana bɔra 100 la ka na a yɛrɛ sɔrɔ 80 na. O min tun bɛ ka kɛ jɔrɔna koba ye musolaka caman fɛ. Mun de bɛ se ka kɛ ni sɔngɔ jigin yɛlɛ in sababu ye? Yakuba Sidibe ni ale grossiste bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Fɛn min na ni jaba jiginna yɛlɛli ye bon souvent n'a bɛ gɛlɛya souvent a bɛ jigin parce que nungo sɔn n'a min bɛna jamana kɔnɔ a ka ca dɔɔni quoi dɔw bɛ bɔ kɔfɛ bon minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'o kɔni bɛna kɔni diyago o bɛ yɛlɛ parce que nungo sɔn dɔrɔmɛw b'a la transport bɛ bɔ olu bɛ minɛn gɛlɛya bon n'o banna ni Mali ta bɛ diyago a bɛ jigin parce que a da ka di parce que a bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan donc dɔrɔmɛ ko t'a la foyi ko t'a la bon ni heure in na jaba ni pomme de terre de bɛ a fila bɛ bɔ an fɛ yan. Ba pomme de terre nɔgɔya cogo min n'Ala sɔnna a tɔ bɛ nɔgɔya a nɔgɔya ka di an bɛɛ ye o ka gɛlɛya o man d'an si ye o bon ni heure in na détail kilo ye 70 en gros 55 60 ça dépend de la qualité. Jaba bɔrɔ ye 6500 1,300 1,400 jaba bɔrɔ o la a tɛ tɛmɛ o kan bon fɔlɔ la min bɛ kɔfɛ ka na ni 3000 ni 200 ça dépend quoi parce que il va faire une dimanche fin quoi a de prix que na souvent a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin bon don bɛ n'a prix dimanche fin que a yɛlɛ ka di a jigin ka di. Jaba sɔngɔ jiginni ni waati in na a ye maa caman lafiya. Jaba ko nɔgɔyali o diyara n ye kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ bɛ grande famille la ne bɛ jaba kilo 6 de kɛ n ka na la n'a fɔra ko an tun ko sa 200 k'i ko bɔ nasɔngɔ la tɔ ye joli ne y'a san sisan nɔ kilo 6 60 la a kilo 6 la 360 fɔlɔ ne tun ka jaba bɛ taa fɔ 1000 kɔ la fami ne ka nasɔngɔ 2000 ye donc ni kilo 6 dɔrɔn bɔ ne ka 2000 nasɔngɔ tɔ tun bɛ to joli k'i ka sogo ni fɛn b'o la tout ce que tu fais tu prépares pendant le carême i bɛ jaba de k'a la ne yɛrɛ ɲɛ tɛ n'a la i tɛ jaba kɛ mun na bon jaba nɔgɔyara an y'a ye fana pomme de terre fana nɔgɔyalen no tile 2 in na
bon olu yɛrɛ dun fila ka gɛlɛ sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ an tun bɛ ka fɛn san pomme de terre sa 160 la bi ɲɛma la 80 donc c'est bon tɔw bɛ nɔgɔra bi diya n ye jaba feerela dɔw fana bolo jaba sɔngɔ jiginni n'a yɛrɛ ni bɛ dépend a sɔrɔ yɔrɔ ko la bon kɛrɛnkɛrɛnnenya jabako la gɛlɛya min tun b'an kan fɔlɔ o tun ye jaba mun tun b'an bolo fɔlɔ o tun ye étrangers de ye olu tun ka gɛlɛn mais bi bi in na an yɛrɛ taw de b'an bolo bi olu ka nɔgɔn parce que bi o jaba olu bɛ se ka ta 60 dɔw ye 80 dɔw ye 60 dɔw 50 yɛrɛ b'a la sisan donc an kɔni bɛ ka feere o la sisan o gɛlɛya kɔni t'an kan tiɲɛ yɛrɛ la parce que olu ka nɔgɔn fɔlɔ quoi mais hali n'a sera ka jigin ka tɛmɛ o kan o ka d'an ye parce que nɔgɔman de ka di maliyɛn ye quoi donc o y'an ka laɲini ye sunkalo ɲɛkɔrɔya na ni dɔ bɛ se ka jigin ka bɔ a la hali bi o ka d'an ye o parce que hali n'a kɛra 20 ye o ka d'an ye. Wagati min na jaba sɔngɔ kun yɛlɛnnen don musolaka caman de y'u ka dumuni tobitaw yɛlɛma. Jaba jiginni diyara an ye kojugu fɔlɔ an tun b'a san 180 kuma dɔ la yɛrɛ a bɛ ɲini ka taa 200 la mais sisan jaba jiginna yɛrɛ kilo bɛ 70 la dɔw tun ye naji tobi yɛrɛ dabila yaasa yɛrɛ o kuma tun tɛ se ka fɔ mais sisan a y'an bɛ yaasa tobi an bɛ naji tobi hali tɛ kusa k'a la ne bɛ pomme de terre ni brochette ninnu feere sɔgɔmada fɛ a jiginni diyara an ye kojugu parce que n'i ye pomme de terre ci k'a dɔgɔya client ɲɛ bɛ jɔ a la mais sisan a da jiginna i b'a ci ka kunbaya client ka buru kɔnɔna bɛ fa e yɛrɛ min ye feerekɛla i bɛ nisɔndiya. Ni jaba feerela in yɛrɛ fana bolo fɛnw sɔngɔ jiginni b'u yɛrɛ fana arranger i n'a fɔ a sanbagaw. Jaba jiginni ma arranger a b'a arranger parce que fɔlɔ jaba kun ka gɛlɛn mɔgɔ kun tɛ sɔn ka jaba san mais sisan nɔ a jiginna mɔgɔ bɛ sanni kɛ dɔɔnin an bɛ se ka kilo 20 ninnu feere kilo 20 dɔɔnin ka taa kuri ninnu burukina ninnu taa ta yen nɔ. Nafɛn tɔw kɔfɛ pomme de terre ni jaba sugandilen don an bɛ wagati min na i ko sisan an ka suguw kɔnɔ ka da u sɔngɔ kan wa a feerekɛla ni a sannikɛlaw y'a laɲini k'a fɔ ko nafɛn tɔw fana sɔngɔ ka jigin i n'a fɔ ninnu fila jiginna cogo min na yanni sunkalo cɛ. Hakilina jiginna ni fɛn ninnu sɔngɔ jigili bɛ se ka ɲɛfɔ ni an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw cayali ye an ka suguw kɔnɔ. Nin tun ye feerekɛlaw ni sannikɛlaw hakilina ye dumunifɛn ninnu jiginni na ni o ye jaba ni pomme de terre nana Kadija Kone ka kuma bara la arabadon février kalo tile 14 san 2024 Bamakɔ suguba kɛrɛnkɛrɛnnenya la daba naani ale kɔni ye kasara sɔrɔ ni tasuma mɛnɛ ni o ye tiɲɛni caman kɛ bololaminɛnw b'o la olu n'u ɲɔgɔnna caman nka a barika Ala ye maa ni ma to a la nin kɛra wagati gɛlɛn feerekɛlaw bolo ani maa minnu ka baarayɔrɔ bɛnnen don nin yɔrɔ kofɔlen ma an kan ka mun de dɔn nin ko in na Aïcha Kira bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. I n'a fɔ san o san Bamakɔ suguba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la daba naani tasuma dɔ ye tiɲɛni kɛ ani ka jagokɛlaw degun o tasuma in bɔra février kalo tile 14 san 2024 o ko in sababu ma dɔn fɔlɔ ka a kɛra sababu ye ka feerekɛyɔrɔ caman jeni tasuma in kɔfɛ jagokɛlaw y'u ka feerekɛyɔrɔw labɛn ko kura walasa u ka se k'u ka baaraw daminɛ tugun. Tasuma in yɛrɛ kasara sɔrɔ cogo min na an diga Ala ye k'a si dɔn. An welela su 2h du matin an bɛɛ welela téléphone de la su 2h du matin k'a ye tasuma ye sugu minɛ donc an minnu ka butigiw bi yan an de welela gardien fɛ ani limana jɔn ɲumanw fɛ an y'an senfa joona ka boli ka na an nana sɔrɔ tasuma kɔni kɛmɛ ka butigiw dabɛ minɛ Ala ko tiɲɛ an t'a dɔn tasuma in source bɔra yɔrɔ min na cause mun nana ni tasuma in an de kɛ Ala ye k'a si dɔn an kɔni nana sɔrɔ tasuma ɲagalen don sugu kɔnɔ an ka butigidaw bɛɛ minɛna an tɛ se ka du ka butigi minɛnw bɔ solution mun yera an na dɔrɔn an bɛ se k'an ka moyen personnel mun kɛ pour que ka se k'an ka minɛnw labɔ k'an ka nafolo labɔ k'an yɛrɛ kisi an y'o solution de don. Bon cause kelen tɛ ka fɔ a la mais degun na waati don parce que mɔgɔ si ka laɲini tɛ gɛlɛya ye ni gɛlɛya nana an b'a yira Ala de la Ala de y'a dan an m'an sinsin n'o Ala de o Ala de bɛ se k'o degun kelen ta ka bɔ an kan. Tiɲɛna degun in caman b'a fɔ ko a cause ye kuranko de parce que kuran in nana vers 2h parce que kuranko Mali kuranko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen b'a kalama sisan souvent an bɛ taa so an b'a sɔrɔ kuran tigɛlen don dɔw bɛ décourager k'u ka filiw bɔ caman bɛ k'o de fɔ bon il paraît que fɛn in kɛla vers 1h 2h du matin bon o y'a sɔrɔ sugu videlen don mɔgɔ caman tɛ sugu kɔnɔ bon ni mɔgɔ tɛ yen ni incendie kɛla ten a bɛ se ka na ni dégâts ba ye. Nin kojugu in ye fɛn caman tiɲɛ ka fara wariko tiɲɛni fana kan. N bɛ se k'a fɔ kɔlɔlɔ caman de sɔrɔla la kɔlɔlɔ fɔlɔ nafolo kasara de y'an sɔrɔ n'i ko nafolo i ko adamaden ni ayiwa an ka nafolo kasara la nafolo dama min kasarala ya dan k'a la nafolo mugu ka se marchandise ma
bitigi jenina ka ban pew hali kalama se ka bɔ butigi ninnu kɔnɔ o kuma n'i ko kɔlɔlɔ an bɛ se ka fɔ kɔlɔlɔba de ye anw sɔrɔ damakasi yɛrɛ kun b'a la anw ye jɔyɔrɔ ye faama minnu ye faamaw nana ka na fara anw ka tasuma fagali la mais u nana sɔrɔ depuis 2 heures du matin fo ka taa dugu jɛ an ye tile 2 tile 3 de kɛ tasuma fa la an ma se k'an ka minɛn kelen bɔ minɛn bɛɛ jenina k'a ban nafolo mugu yɛrɛ jenina fɛ o kuma n'i ye kɔlɔlɔ fɔ kɔlɔlɔ mun y'an sɔrɔ an bɛ ala de deli ala k'a kɔ ka hɛrɛ sinon kɔni an tɛ se k'an da maga ni kɔlɔlɔ in bonyana kojugu nafolo kasara y'an sɔrɔ sabu ni nafolo kasara n'a ye jagokɛla sɔrɔ a y'i ni de sɔrɔ an bɛ ala fo k'a barikada ni bɔ ma yala nka nafolo kasara baden de yɛrɛ la cɛ ni juguyara ye yɛrɛ yɛrɛ de i bɛ juguya mun dɔn dɛ nin kɛr'u ye yɛrɛ yɛrɛ de puisque tasuma ye tile 2 de kɛ sugu kɔnɔ a ma se ka faga tile 2 a ma se ka faga donyɔrɔ tɛ yen siraw tɛ yen a ma nɔgɔn c'est que sûr quand même a dégâts kɔni juguya la a dégâts juguya la o juguya dan yɛrɛ parce que les boutiques ont été détruits les magasins les marchandises l'argent liquide même ils ont été beaucoup détruits. Jagokɛlaw bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ u ka magasinw dilanni na o de la u bɛ wele bila faamaw ma u ka dɛmɛ don u ma. Incendie yɛrɛ kɔfɛ anw yɛrɛ filɛ ne ka se ka kogo de wuli ka jɔ yɔrɔ minnu sɔgɔsɔgɔra parce que a tasuma kɔnɔna na an ye yɔrɔ de sɔgɔsɔgɔ pour que ka butigiw ne ka butigi bɛ ne ka butigi kɔfɛ an bɛ ne ka kogo sɔgɔ ka se ka minɛn dɔw labɔ ou bien nafolo mugu n'an sera k'a bɔ an sera ka fɛn fɛn bɔ an y'o solution de créer an yɛrɛ o wo minnu sɔgɔra a n'o da minnu karila an yɛrɛ fɛ an filɛ ne ko olu daw de kari pour que ka se ka butigiw segi u nɔ na an ka se ka na sigi an ka butigi kɔnɔ ka se an ka baara la an filɛ o de dakun na an b'a ɲini faamaw fɛ vraiment u ka solution ɲini suguba jendiko la waati ni tasuma ye suguba minɛ sapeur pompier minɛ u bɛ dɛsɛ anw yɛrɛ minnu bɛ yan an yɛrɛ ka main d'œuvre an bɛ se ka kɔlɔlɔ min kɛ pour que ka se an ka tasumaw fa an bɛ fɛn bɛɛ kɛ solution tɛ se ka kɛ tasuma fa la an kɔni t'a dɔn tasuma ninnu susu bɔra yɔrɔ min na ni gouvernement bɛ se ka sababu kɛ mun bɛ se k'an kisi ni ɲɔgɔnna kɔlɔlɔw ma o bɛ diya an ye kosɛbɛ siɲɛ fɔlɔ mun kɛra fo bi a butigitigiw aw bɛɛ ka nafolo dajira faamaw nana ka n'u ɲɛ jɔ a la ka segin foyi ma fɔ commerçant ye hali sisan an filɛ yɔrɔ min na. an kɔni bɛ a ɲɛfɔ faamaw ye dabanani ye gouvernement de ta don degun b'a kɔnɔ kosɛbɛ a kɛ ni bise yɛrɛ an ma ɲɛmaabaw ye kosɛbɛ minnu bɛ se ka n'an lajɛ ni nin ɲɔgɔn kɛra dabanani jamana ta de don a wari bɛ sara a bɛ taa jamana kɛso la ni ɲɔgɔn bɛ kɛ an ma ɲɛmaaw ye gɛlɛya b'a kɔnɔ mais ni ɲɛmaaw nana n'an n'u kumana a bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya i n'a fɔ minisiri yɛrɛ mun bɛ jago yɛrɛ kɔnɔ n'u sera ka na an n'an kuma o bɛ diya n ye. Nin tasuma ye min kɛra bɔnɛ ye k'a kɛ delinanko ye o bɛ ka Bamakɔ suguw fan bɛɛ tiɲɛ hali ni siwili lakanani siratigɛ nafama dɔw kun bɛ yen tasuma ma se ka kunbɛn waati kɔnɔ o de y'a to an kan ka gɛlɛya in lajɛ ji ɲama jɔlen na. Sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoni an ka kunnafoni bɛ lase aw ma teliya la Abdulayi Mayiga fɛ. An ka jamana kɔnɔ arabadon février kalo tile 21 san 2024 Mali ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma n'a bɛ wele ko colonel Assa Badialo Touré ale ye malo tɔnni 20 ani sukaro tɔnni 10 di Mali kerecɛnw ma ka kɛ ni u ka sunkalo ye wa nin sukaro ni malo ditɔla Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko ma ale tun b'a kɛrɛfɛ. An bɛ taa an dafɛ jamana la alamisa don février kalo tile 22 san 2024 Sénégal jamana ɲɛma Macky Sall y'a da bɛɛ kulo kan ko avril kalo tile 2 nata k'a bɛ bɔ fanga la wa a ye jamana fɛɛrɛtɔnw bɛɛ wele ani faraɲɔgɔnkan jɛkulu walasa u ka jɛ ka kuma février kalo tile 26 ka taa bila tile 27 la walasa u ka don dɔ ta kalafiliw bɛ boloda don min na ani ka furancɛ fanga jamana dɔ sugandi ni kalafili ninnu ma se ka kɛ a ɲɛma nga Macky Sall ka nin laɲini ni sababa ma bɛn fangaɲinitɔnw yɔrɔ ka d'a kan fangaɲinitɔn minnu y'u kanbɔ ni o bɛ bɛn 19 ma 16 bɛɛ y'i kanbɔ k'u ma sɔn Macky Sall ka nin laɲini ma.
hali bi an bɛ to an dafɛ jamanaw la Niger jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira ko Niger finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔnɔna na minnu kɛra février kalo tile 19 ka taa bila tile 20 na k'u taara bɔ so 2 kan Faransi ka finitigilakaw tun bɛ min kɔnɔ ni maramafɛnw bɛ dogo yɔrɔ min na yɔrɔ minnu ko don a dɔ ye ancienne opération civilo-militaire européenne ECAP Sahel tun bɛ yɔrɔ min ani instructeur français fana tun bɛ yɔrɔ min na sanu ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na. Kunnafoni nasira fɛ an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka kɛ ni kalafili minnu kan ka kɛ mars kalo tile 31 nata Turki jamana kɔnɔna na Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan y'a yira jumadon février kalo tile 27 k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa diɲɛ silamɛw bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ min b'a to Israël bɛ se ka bingali dabila cogo min na Gaza. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔn kibaru la an fɔ k'aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.